Fala ye politiki a ɲagalen don wolofaw fɛ nin tile fila in kɔnɔna na. Wasabulon kɔnɔna na fanga ŋwaradabaw ka wasadenw olu wulila k'u ɲɛsin conseil constitutionnel ma n'o ye sariya sunba jalatigɛyɔrɔ ye. Usmane Sonko seginlen min kɛra ka na wasabulon kɔnɔ ka kɛ wasadenw ka ɲɛmaa ye k'u ma jɛn n'o ye bi u ma jɛn n'o ye sini. Sɛbɛn u y'a ta k'a di ko sabula san 2024 Usmane Sonko waati min na a bɛ taa gouvernement baara la k'a jɛra a ka wasaden jɔyɔrɔ kɔ k'a tɛ se ka segin ka na tuguni ka n'o ta i n'a fɔ ko ma kɛ. Senegalikaw fɛ min ye gouvernement kura sigira. Gouvernement kura kɔni maa 30 o de b'a kɔnɔna na. Usmane Sonko ka parti n'o ye PASTEF ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ maire fɛn ɲɛ in na gouvernement baarakɛla ministeriya in na sabula u y'a yira sa k'a fɔ min ye premier ministre kura min nana a y'a ka sɛbɛn bɔ a n'olu ma sigi ka kuma olu ma ɲɔgɔn ye wa foyi ma sara u la. Diomaye Faye k'o fana ma u wele o m'u ɲininka o ma foyi f'u ɲɛna donc olu tɛ se ka t'u sen don nin ko in na. Député min bɛ halisa PASTEF tɔgɔ la n'o ye Guy Marius Sagna ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale welelen don brigade gendarmerie mɔgɔw fɛ Dakar kɔnɔna na a ko ale tɛna taa nin jaabi ko ye ko sabula min ye sariyaw ye a b'olu sɔsɔ min y'u ka sariya sunba ye weleli b'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wasadenya hukumu kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min na k'u y'o bɛɛ lajɛlen majɛw ye a ko la. Benin jamanakuntigi yaasa ka se ka sigiɲɔgɔnw ni a dafɛ jamana minnu bɛ yen n'olu tengunnen don a la ka se ka olu kuma ɲɔgɔnya ale ye taama daminɛ taama min kan ka taa n'a ye Nigériyakaw fɛ yen ni Ala sɔnna ma bi a kan ka na min ye Niger sini k'i kunda Burkina Faso ka AES ɲɛmaa a n'o bɛ se ka ɲɔgɔn masala cogo min taama ninnu bɛna tali kɛ min na sa kuma ɲɔgɔnyaw ka se ka don u ni cɛncɛnfuga jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ AES jamanaw dancɛ b'u ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Nigériya ye ale ka wulikajɔ barika bonyalen don kosɛbɛ ninnu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na tajiko min bɛ Niger fɛ yen k'o sigi sen kelen kan o fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu fana ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa cogo min na min ye bamancɔlen ɲɔgɔnwale o kɛlɛlu fana bɛ se ka kɛ. Benin wasabulon maaw olu kɔni ye sariya ta kununko sariya min b'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka yɛlɛma ka se ka faso ka nafolo k'olu kurutu k'olu kɔni baaraw sigi sen kan a yira sa k'a fɔ Beninkaw fɛ sa nin baara in cɛjugu in nɔ bonyana kosɛbɛ min ye maa caman ye olu kɔni bɛ wari fu ta ka se ka namaraw ni yuruguyuruguw kɛ n'olu ye ni fobiyew ye a gɔndɛrɛli baara ko nin ye o daminɛtɔ ye. République démocratique du Congo kɔnɔna sa min ye FIFA kɔni ye ko ale y'a ɲini u fɛ sa fala aw ka coupe du monde ma daminɛ a kuma bɛ ka caya dɛ. Coupe du monde ale hukumu kɔnɔna na sa min ye Kongokaw ye ale y'a ɲini FIFA maaw fɛ fala ye k'u ye musaka min don billet la coupe du monde hukumu kɔnɔna na u ka supporters ko ka o lasegin u ma ko sabula k'u ma se ka don États-Unis kɔnɔna na ko ka sababuya kɛ ko Ebola ko est-ce que FIFA ye billet feere olu ma n'u y'a san k'u ka billet segin u ma n'o don. Kɛnɛya ko in ta na sira fɛ hali bi fala ye Ebola yɛrɛ k'a bɛ ka tiɲɛni kɛ fana Keniyakaw fana fɛ yen fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan a yira sa k'a fɔ ko maa 40 ɲɔgɔn ko olu bɔra jamana wɛrɛw la ka na min ye Amérique jamanaw ye ko olu jɔrɔlen tɛ Ebola ko in na bi in na Keniyakaw fɛ yen wa sabula bana in a bɛ ka walankata ka taa de. Irisi ale ni Ukraine ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na ko min ye drone kɔni ye sa drone min ye kɛlɛ in kɛ nin yɔrɔ in na k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ min ye Ukraine kɔni ye ale bɛ ka welewelemada bi kɛ bi yaasa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye sanfɛ kɛlɛ la ka se ka ɲɛ sɔrɔ la. République démocratique du Congo ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna a ko maa 225 Ebola yera o de la olu fɛ yen nka ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a yira fana ko caman bɛ yen k'olu bɛ kɛnɛyali sira kan sabula bana min don n'i ma gɛrɛ a tigi la a tɛ se ka i minɛ. Américains ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔrɔna caman tun bɛ olu la o sabula nin waati laban in na olu y'a ye k'a fɔ ko Chinois bɛ ka u labɛn cogo min ni maramafɛnw ye ani ka bɛnkanw sɔrɔ ni maa caman ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Irisi k'u kamaru ka baaraw kɛ ko u b'olu jatigɛ sabula Iran kɛlɛ la halisa olu bɛ k'a bila sɔmi minɛn kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ ni jamana fila ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka Iran dɛmɛ yaasa ka se ka dankari olu ka minɛn caman na nka a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi ye taali laban minnu kɛ Sinikaw fɛ yen ale ni jamana wɛrɛw la sa ko o kumaw fɔra o senfɛ ko sisan k'u k'u jija sa jamanaba ninnu yɛrɛ ka se ka bɛnkan kelen sɔrɔ yaasa min ye siranya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka bɔ cogo min na. Canada ni Pologne olu tɛgɛ bila sɛbɛn min na to u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na min ye Ottawa ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka minɛn dɔw bɛ yen a bɛna olu san kɛrɛnkɛrɛnnenya la farajɛlajɛkulu ka hukumu kɔnɔna na. Vietnam ale fana ni Taiwan
k'olu Thailand olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka bɛnkan dɔ sigi sen kan sa kɛlɛ ko mana bɔ don min na u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na Fala ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an ka samata sɛgɛw bɛ